yurugi dugu min n'u b'a fɔ ma ko yurugi maa 14 surasi kunda o de bonnen n'u ni na kunungu kokura ninnu falali ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o y'an ka bi donkibaru bakurubaw ye a dun bɛna walawalaw ye sisan a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Madame Kamara Yayi Ouattara a ka tɔnda na o ye jalatɔn ye ko o kɛlen bɛ ka ɲɛnajɛ bala bɛɛ bi ɲɛnajɛ min ni a bɛna kɛ kɔmɔnajala yɛrɛ ka da la bala ni fɔ don o kɛlen bɛ ka Zegwa tɔnda bɛɛ lajɛlen wele a kɛnɛ kan ba tila k'an da se tɔnda ni kelen-kelenna ma o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ denmuso ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ale ye cɛ sɔrɔ n'o o ye Mukutari Bagayogo ani Karim Sidibe ani Seguba Bagayogo olu denmuso ni Ala sɔnna ko o furusi bɛ kɛ ni Ala sɔnna alamisa don an fɛ yan Zegwa an denmuso min ni ale bɛna furu tɔgɔ ye ko Sali Bagayogo ni Ala sɔnna a bɛna furu maa min ma o ye Yiriba Tarawele ye an kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen bonya don a la an bɛ tila ka denbaw wele walasa ni an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka se kɛnɛ kan cogo min na ka don o don kɛ an denmuso ye. Mali kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka kibaruyaw la Zegwa kunungo sɔgɔmada lajɛrɛba kɛra lajɛrɛ min n'a kɛra dugutigi Fatoma Ouattara fɛ yen lajɛrɛ a bɛ boli mun kan a b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ŋɛniya min se k'a yira transition na k'a yira Assimi Goïta la a laɲinina k'a fɔ Zegwa a taama in bɛna kɛ hakilina bɔra maa min yɔrɔ la o y'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye Boyi Hayidara Ɲoro kaw fɛ yen nɔ o la a ka kalanden fɛn fɛn n'o bɛ yan o kɛlen bɛ ka hakilina in ta ka sɔrɔ ka se Fizi Mali ma ani Zegwaka bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ a fɔra cogo min kunun commune maire maa ma ni kɔni ye Zegwaka ye k'a fɔ de ko maa bɔra mɔgɔ la o t'a la a bonya yɛrɛ ba ko a bɛ ta ka da commune maire kɔrɔ walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min ka nin ko in kɛ foroba ko ye Zegwakaw bɛ se ka tɔgɔ duman sɔrɔ a la cogo min o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa min tun bɛ nin kɛnɛ kan n'olu ka ciladenw tun bɛ yen bi in na ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o dɔ ye Balabugu Sidibe ye o dɔ fana ye Seko Muhamadu Togo ye o dɔ fana ye Seko Alaye Muazo Diallo o dɔ fana ye Elazo Sali Diallo ninnu faralen ɲɔgɔn kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ nin don i bɛ Zegwa saw i bɛ Zegwa kɛrɛfɛ dugulaw faamaw de bɛna a lajɛ ka da ka dɔ tɔ ta kɛra cogo min a ka di an ye Zegwa ta fana ka kɛ o cogo kelen pe la lajɛrɛ bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ Zegwa balontan terrain la kuma bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen jama bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen jama mana ɲɔgɔn sɔrɔ yen sisan kɔni tila bɛ kɛ k'i kun da commune kan mairie kan laseli min bɛ yen ka taa di commune maire ma hali n'a sɔrɔla k'a fɔ maire bɛ kɛnɛ ka balontan terrain na a bɛ wajibiya ka taa jama kɔnɔ mairie la labɛn min sabatilen don k'a di commune maire yɛrɛ ma a papier dɔ ka sɔrɔ tɔ kelen kan ka taa préfecture la laɲini yɛrɛ ye min ye o y'a ye k'a fɔ ko sous-préfet kan ka kɛ yan n'o kɛra yan a mana kɛ cogo cogo o ni maa fila hali n'o kɛra jama la balontan terrain na olu kɔni bɛ bila jama ɲɛ ka taa papier min n'a labɛnnen don sɔngɔrɔma donni min ni a labɛnnen bɛ Ɲolo Serifukɛ fɛ ka sɔngɔrɔma donni ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw transition yɛrɛ bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara ka cogo min an b'a ladɔnniya k'a fɔ taama in bɛna kɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ tarata don n'o ye bi kunɲɔgɔn ye labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati walasa nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ɲɛ sɔrɔ la cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o fɛɛrɛw o tigɛlen don maa si kana fɔ de k'a fɔ n ma wele bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen dama ka kan la ka d'a kan nin ye jamana ko ye parti ko tɛ foyi tɛ hakilina bɔra maa min yɛrɛ yɔrɔ la o y'an ka maaba ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yan o la n'i y'a jateminɛ nin maaba in a da sera fɛn fɛn ma Mali ko la a ka ca Ala fɛ a caman tɛmɛ o sira kelen fɛ a dun y'a ja fana k'a fɔ ko ale kunfɛla ye min ye o y'a ye k'a fɔ ko ka san 3 wɛrɛ fara waati kan k'o di Assimi Goïta n'a ka maaw ma o bɛ basi ko fɔ walasa n'an ni kalafili kɔni bɛ kɛ kalafili ka kɛ k'a di maa ma jamana di maa ma maa min n'o ye maa basigilenba ye
n'o tɛ ko jamana mɛnɛ bɛ nin baara in na nin tambo taama in na o de kosɔn nin wulikajɔ in bilalen bɛ sen kan Ɲoro Serifu kɛfɛ walasa senkɔrɔma dondonni o bɛ se ka se cogo min na an ka ɲɛmaa ninnu ma o kɛlen bɛ ka wele se maa ma n'i ye Seginɛ kalanden ye n'i bɛ nin mara in kɔnɔna na i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i tulo b'an kan na a ka ɲi nin don i ka labɛn sabati taama de bɛ daminɛ ni seli fana selila an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balontan terrain na ka sɔrɔ ka discours minnu kan ka kɛ k'o kalan fɛnɛ bɛ minnu fɛ k'o fɔ balontan terrain na ka sɔrɔ jama ka jigin sa kɔni k'i kun da yɔrɔ min kan o ye Zewa mairie labɛn min sabatilen don ka t'o di commune maire ma a k'o di sous-préfet ma sous-préfet fana bɛ se k'o layɛlɛn cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ baaraw presque kɛlen bɛ nin cogo in na Balabugu Muhamadu Togo Seko Alaye Muhaya Diallo Alaye Sali Diallo ko b'a ɲini maaw fɛ faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ ka fara Kɔmana Jala a n'a ka maaw kan Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalo bɔ o kalo bɔ Asimi Goyita o bɛ drapeau yɛlɛ o don y'a ɲini Mali baarakɛda bɛɛ lajɛlen fɛ kalo kɔni mana jɔ kaban misali la octobre kalo o ntɛnɛn fɔlɔ kun ye kunungo ye o kɛra sababu ye colonel Asimi Goyita ani a kɛrɛfɛmaa bɛɛ lajɛlen gouvernement maaw taara ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ka drapeau yɛlɛ k'o ye laada ye k'o kɛ laada ye o y'a ɲini fana baarada fɛn fɛn ne kɔni bɛ Mali kɔnɔna na ko ni kalo kɔni bɔra ntɛnɛn fɔlɔ i jija i ka drapeau yɛlɛ ka drapeau bato n'o kɛra bɛ a ka ca Ala fɛ ko Mali tin tɔ ko o bɛ don maaw la Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ colonel fɛn min n'o ye an ka premier ministre Sugali Kukala Mayiga a ye maa caman bisimila kunu lamɛrikɛw ka lasigiden o kun b'a fɛ yen kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale bɔ min kɛra Sugali Kukala Mayiga fɛ yen ni kuma barani tɛnkura nin ma kofɔlen na n'a tɔgɔ ye Denis B. Hankis a y'a ja k'a fɔ ale nana de ale cira Joe Biden fɛ ko kana kuma ɲɔgɔnya kɛ a bɛ fɔlɔ maa min ma o ye premier ministre Sugali Kukala Mayiga ko fɛla min b'olu fɛ bi baarakɔrɔw bɛ se ka boloda cogo jumɛn lamɛrikɛw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko danayaba bɛ Asimi Goyita n'a ka gouvernement in kan hali n'a danna yuruguyurugu kɛlɛli min n'o fari dalen bɛ kosɛbɛ ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛn'o la Banque mondiale fara FMI kan o bɛɛ lajɛlen kun bɛ ɲini ka i ban wari di ma Mali ma ala ni yuruguyurugu kɛ kojuguya o sababu la ko o tun ɲɔɲalen bɛ Mali la kojugu n'a dun yɛrɛ la k'a fɔ maaw bɛ ka sɔrɔ min bɛ ka fɛɛrɛkɛw kow la k'o bɛ danaya ko fɔ o de la Denis B. Hankis a y'a ja k'a fɔ ale nakun de filɛ nin ye wa ko baarakɔrɔw bɛna daminɛ sanni sɔnni cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2022 ko u bɛna teriya kura daminɛ Mali ani lamɛrikɛ jamana o ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min n'o ye Corée du Nord 1 ale ye jamana min n'o ye Corée du Nord ye a ma ladɔnniya k'a fɔ ko a ye welewele da kun ka sɛbɛn kɛ k'a di colonel Asimi Goyita ma ko ale Corée du Nord 1 k'a ye danaya sɔrɔ Asimi na o danaya ye ko bɛ fɛn caman kofɔ ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ ɲɔgɔn na baaraɲɔgɔnya ba tɛ a ka jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko nka maa min nalen filɛ n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la a ko ni maa min bɛ baarakɛla fɛ walima ni maa min bɛ danama fɛ ko ale bɛ ka kumaw ye cogo a bɛ ka kow ye cogo min na ko Asimi Goyita ye danamaba ye ka da k'a ye jɔyɔrɔ la nin ye ko nin ɲɔgɔn na ti sɔrɔ farafinna ko a y'a fɔ cogo min na nin y'a sɛbɛ cogo min na Asimi yɛrɛ ka page kan ko ni farafin jamana sera ka tugu ni hakilina nɔfɛ ko san 5 ka taa san 10 o bɛ dafa tuma tuma gɛlɛya fɛn fɛn bɛ farafin jamana kan k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa ko maa o ka d'a la Asimi filɛ ka kɛ cogo min na ko maa de tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ maa ma n'i nana k'i bɛna dɛmɛ se i bɛna dɛmɛ de la ka dɔ ɲini ka taa n'a ye a ka jamana kan o bɛ taa ni min ye ani min bɛ to Mali la yan ko kelew tɛ Corée du Nord 1 a ye nin sɛbɛn kununko ka a ci jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka page kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ o b'a jira k'a fɔ lakika don Mali kibaruyaw la Lamine Seydou Traoré n'ale ye ministre Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ dugukolo nafoloko ma a ye lajɛrɛ kɛ kun tɔnda dɔ fɛ FAIRE o jɛkulu ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo nafoloko ma Mali la ko Mali dugukolo nafolo tiɲɛna kɛmɛ sarada la Mali bɛ 20 dɔrɔn de sɔrɔ a la
o mugan min bɛ sɔrɔ ko o tilayɔrɔ fana si tɛ foyi ye ka d'a kan o fana min bɛ di Mali ma yuruguyurugu min kɛra fɔlɔ o fanba min bɛ se Mali ma 100 sarada in na k'a tɛ tɛmɛ dɛrɛmɛ 1 ɲɔgɔn kan. Lamine Seydou Traoré n'ale minisiri ye a y'a ja k'a fɔ o ban kuma sera o bɛ lajɛrɛ min n'a ta kunun n'a kɛra kunun ko lajɛrɛ min bɛ boli fɛn min kan o y'a ye k'a fɔ contrat bɛ Mali ni jamana o jamana cɛ walima fɛn fɛn min bɛ sanubɔ la Mali la ko ka segin k'a bɛɛ kan ko ale yɛrɛ Lamine Seydou Traoré ale negelen b'a la kosɛbɛ sanu bɔra Mali la k'a ka bɔ hakili ma a sanu taara taa cogo min na n'i y'a tɔnɔ lajɛ min bɛ to Mali la k'o lajɛ ko a ka d'ale ka o maa minnu baaraw kɛ o don kama a kɛra dɛmɛbaajɛkulu minnu fɛ n'o ye partenaires ye k'u wele ko Mali ka hakɛ b'u fɛ wa ko ni ale ma dɛsɛ tiɲɛ na ko a tɛ fɛ Mali nafolo ka to nin cogo in na ko n'i ye Mali sanuko jateminɛ san 1 kɔnɔ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa a bɛɛ lajɛlen san kɔnɔ ko miliyari 400 bɔɲɔngo o de bɛ tunu sanubɔyɔrɔ na san o san ka taa wa o bɛ taa hali u t'a dɔw yɛrɛ ko kɛra o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta ko n'i ye baarakɛlaw lajɛ yan fana Mali la wari min bɛ to Mali la ko i b'a sɔrɔ jamana min ni sanubɔlaw bɔra yɔrɔ la ko i b'a sɔrɔ baarakɛla fanba o jamana kɔnɔdenw de ye bɛrɛ ni si tɛ to Mali la ko ban kuma sera wa ko a bɛ kununko ko kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ boloda walasa dɛmɛbaajɛkulu minnu n'u bɛna sanubɔla Mali la usine bɛ minnu bolo misali la Siaman filɛ nin o dɔw a nafolo kɛcogo ko k'a dabila ten ka bɛnkan wɛrɛ ta ni min sɛbɛ ba ma o kana o bɛ jɛ ka baara kɛ ko fɛrɛw o filɛ ka tigɛ ni ye tile 2 in na. Session kɛra kununko octobre kalo jɔra kalo 3 laban min san kɔnɔ o session o dayɛlɛnna kunun o dayɛlɛnni kɛnɛ kan colonel major Maliki Jawo ale ye kuma ta kunun ka foli kɛ malidenw la ko ale kan ka foli kɛ ka d'a kan ko Mali bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni colonel Maliki Jawo a y'a jira k'a fɔ ko Mali ka malibaya bɛ ka jɔ dɔɔni dɔɔni dɔw de m'a faamu halisa wa ko minnu m'a faamu kɛlɛ tɛ a la Maliki Jawo y'a fɔ cogo min o k'a lajɛ ka na kuma in kɛra tuma min na kunun lasigiden fɛn fɛn bɛ Mali la a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ko a bɛ min fɔ k'a gɛlɛya Mali yɛlɛmali ye wajibi malidenw ma ko jamana minnu nana dɛmɛ kɛ i ka dɛmɛ kɛ ko nka k'a fɔ de tun k'a fɔ jamana dɔw de bɛ nin da don Mali ko la k'a kɛ i n'a fɔ Mali tɔrɔma dalen don ko kuma da tɛ Mali bolo ko o de kan ka ban k'a yira lasigiden bɛɛ lajɛlen sigilen na ko bɛɛ k'o kɛ soma sama ye yɛlɛma o bɛ kɛ n'aw ma kɛ ko kun ci tɛ wolo ka nali la o siratigɛ la o ye sariya 14 de bɔ kunun k'a da nka o ye sinsin fɛn 2 kan kunun o ye kalanko ka da ka sani sɔnni cɛ kalansow bɛna dayɛlɛ ani Mali nafolo n'o ye recette nafolo bɛ taa Mali jiginɛba kɔnɔna na ko lajɛrɛ kɛlen ko ka sariya dɔw ta o kama Mali nafolo bɛ tiɲɛ la kabiri a sɔrɔ yɔrɔ wa ko maa ɲɛ bɛ o disibaw de la ko n'o tɛ caman bɛ yen a nana ye k'a fɔ o nafolo o kan ka kɛ cogo min na si tɛgɛla o cogo la o siratigɛ la ko wulikajɔ bɛna kɛ walasa o baara min ni o bɛ senna ka o fɛɛrɛ kɛ k'o dabila an fɛ yan Mali la Burkina Faso dugu min n'o b'a fɔ ko Yorgi o an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso sɔrɔsiw u taara bi janfa cɛ ma kunu tilegan wulafɛdan a fɔra ko maa 12 k'o de bɔnɛna nin na nka a nana laban sɔgɔmada in na kunnafoni min dira la ko maa 14 de bɔnɛna nin na wa ko ninnu bolila de ka bɔ Mali la taara ka taa kɛ dugu dɔ kan a dun yɛrɛ la fana k'a fɔ tuma min na n'u ye tiɲɛniba in kɛ ka tila ka taa ni Burkina Faso sɔrɔsiw ka minɛn caman ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso kunnafonidilaw ko gouvernement y'a k'a fɔ tilara ka fɛɛrɛ bɔ ninnu ma ko fɛɛrɛ na ko ye maa caman bɔnɛ nin na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ min bɛ yen Burkina Faso Roch-Marc Christian Kabore n'a m'a bolo yɛlɛma jamana in bɛ taara fa min fɛ fagaliba min filɛ nin Burkina n'a nana ye k'a fɔ ɲɛ tɛ sensi la Roch-Marc Christian Kabore kɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko Burkina Faso ka denw bɛ ka faga k'a bɛ ka fɛɛrɛ dɔ ɲini a la min bɛ kɛ lakika ye k'a tɛ ka ko ɲini a la o ka kuma la ko maa tɛ jigin Assimi Goïta la bi maa tɛ jigin Mali la bi ka d'a kan ko bi Mali la Mali y'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛ bɛ terroriste kɛlɛ kɔni ma
anya falanya balia ka ko kunyo senta wa ko nyanto sensi de la Rokumar Christian kaburi ko fana anana ke kisigi ni kasara ke rolomi ko ka tashi blage ka nyisi oma wa ko jamana kono do bena tonina ka sege fu ka wuli ka joke ka nyisi Rokumar Christian kaburi ma pasis ashi korwar ka premier ko nomine do me Wilema no fe na buluko na sala samba fla 2000 ko alek me barada dola barada in okumba ale tokola wa barada in ko na fuluku me sala moy ngwana ayra kuna kun mamna ne kuna fundi sebe do ya gira ka fo wele seskel ke kanayi ka fo patikashi ko buluma da were bala barada were babulu na mami dantke ko ro de mana nyama kono dewi o kuma mi fora patikashi kabe kunungo awila kayira ka fo ale baraw barake kabri samba fla ka shite bara doni ali obleka mi fota ko make barangina ma yere kadaga ka abara mata yura situni Algérie ani Fransi o keleme ka kelefari yere kon sebeda Algérie kelefari da hal na so Emmanuel Macron kuma na so malaina kaira ka foko o ko Algérie ka ma famu ko aliti ala deli fiu ka fokale ni Algérie de manema be blani wona kuma na foto le kera na famille make o tola wala ko ale ko memi fo abe pede mangan ka ban woluni Algérie che akala tuud mena amala bena ka fo kuma jara Rokumar Christian hakato kuma dara Emmanuel Macron da kudu abe ina fo kuma ketu umar amala damu la kusabe kada ga be kuma mana diga kuna bo fo no te keleba mi gara Algérie ani France ni nuance o keleba ko no kera so wini Algérie ni France Algérie mara ko yano ce ko yali ko Algérie kumbewa o kuma de ma ben fiu Algérie kawma ko oye kuma mi na mangu fo ka dai fana ko mbiti ka bo rola oye ka la sigdem Algérie la sigdem be France yale wele jona ale nan la kwa ka to Algérie folo kada ka ko tabulu mi fen Emmanuel Macron bulu woni ale ulu tatimanta o toro la ka kla ka ngalmada yere ke ko ka bo o dona ko te faible France pangulu fen na akana te metuni Algérie sans fait wono kala ba mala dona ka fo ko be gele ko sabe alam salut dembaw anda bena se ulumani ala sunama demba madam bagayogo ekonima Traoré ale demba jalati redi nala sunama anga do domba aye madam bagayogo maisanu wone maisanu we anga madam yere ale demba ye madam bagayogo mamu tangara ale demba ye madam Dumbia Fanta Kamara madam Traoré Sali Kamara Madame Doumbia Aramata Sanogo, Madame Sidibé Mamou Diallo, Madame Sidibé Sitan Sidibé, Madame Sidibé Alima Koulibaly, Madame Kanté Ami Fofana, Madame Keita Ami Sanogo, Madame Belega Ami Diara, Beleka Ami Diara, Madame Koulibaly Awa Koulibaly, Madame Heluna, Madame Imoura plutôt, Imoura Aramatou, Madame Bre Ka Aramatou, Ton Kairaba, Madame Kamara Yayi Ouattara, Anaka Tondembe, Ton Siniyesigi, Madame Urukia Sila, Anaka Tondembe, Ton Maninka, Madame Fofana Mariama Haidara, Ton Écran Plat, Madame Diara Mama Keita, Ani Madame Diawara Asanso Alenaka Tondem Bela Djerele, Ton Bani Mouloté, Madame Traoré Ami Konate Anaka Tondembe, Ton point final, Madame Kama Sissoko Anaka Tondembe, Ton Sogotigi, Ton Logotigi, Geneba Jara, Ton Lokoti, Hakatoini Ton Lokotiki. Ok, Madame Geneba Jara, Balmamzo, Ma Bagayoko, Kadi Bagayogo, Ajaratu Bagayogo, Batoma Dumbia,
Fanta Kamara, Boma Jara, Aisha Kamara, Mariam Kamara, Ajara Watara, Mai Kamara, Anna Jiga, Mama Kulubali. Mulu bena furu ɲɔgɔn masa o ye Yiriba Tarawele ale muso cɛ ye ani Isali Bagayogo. Ni Ala sɔnna a bɛ kɛ Seguba ka denbaya la n'o ye karamɔgɔ Seguba ye, Simon don, donsoba don. An b'a fɔ ka walimadɔ nin waati na ni Ala sɔnna ma Bamakɔ taa ma bɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin kɛnɛ kan ni Ala sɔnna alamisa don. An bɛ dugawu k'an denw ye Ala ka kɛ furu ye Ala k'u kan bɛn a kɛ to bala limanaw. Salam Mahamadu.